ni kanubaga lafiyali kɛ bagaw an ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen aw minnu tɛ sɛgɛn n'aw tɛ ɲina ni aw b'an suit RB Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an b'a fɔ ye k'aw bisimila aw ka émission mandi kɛnɛ kan n'o ye séquence rap donc chaque mardi an bɛ séquence rap kelen kɛ ka aw la ɲɛnajɛ Oumar. Ouais. Quand je viens bida. Quand faut être ça va là. Ouais. Mbakono. Ani jɔn min ɲɔgɔn na bi. D'accord oui. Darawizi. Darawizi. Nani lafiya bugu. Adan. Donc Mali kunnafoni. Ouais. Plateau sanfɛ. A dannen don. Ne yɛrɛ dalama don donc n bɛ k'aw kɔnɔ. Kan m'aw yɛrɛ da. Kan foyi t'anw da. Kan foyi kan man da dɔrɔn. Wagati dɔ kɛra. Darawizi tɔgɔ kun bɔra fan bɛɛ. Ouais. Darawizi ka podium kun bɛ kɛ. An kun bɛ taa Darawizi ka n t'a dɔn ni hakili b'a la i ka fɛn dɔ delila ka kɛ jumelage kɔnɔna la CI kɔnɔna la. Effectivement. An yɛrɛ kun b'o kɛnɛ kan yen nɔ n t'a dɔn ni hakili b'a la. O wagati Darawizi tɔgɔ kun bɛ bɛɛ da. Gonu kawlen kun don hali ne yɛrɛ secrètement. Mais wagati dɔ sinana ka na kɛ Darawizi tɔgɔ sinana ka na tunu pewu ka kɛ i n'a fɔ Darawizi ma Darawizi ko kun tɛ. Effectivement. Darawizi kuma ni secret ni mais Gonu mais chien tagɛ a tɔgɔ la fille là comment elle s'appelle bon an kana tɔgɔ fɔ. Ouais an kana tɔgɔ fɔ. O yɛrɛ sɛgɛnna o ye sɛgɛnni min kɛ n terimuso tɛ mais genre kuma an tɛ ɲɔgɔn dɔn mais de vue an bɛ ɲɔgɔn dɔn. A sɛgɛnna a ye sɛgɛn caman kɛ et tout Darawizi ko la c'est-à-dire ko in na. Mais Darawizi tantôt sinana ka na kɛ Darawizi tɔgɔ tinana ka na tunu ne yɛrɛ ko mun kɛra an ka Non effectivement. Bon o yɔrɔ la merci parce que nin kuma in diyara ne yɛrɛ ye trop. Darawizi n'i y'a mɛn Darawizi dɔrɔn ça vient de Lafiyabugu. Bon au début n'a fɔ i yɛrɛ y'a fɔ cogo min na mɔgɔ caman ko ne ma Darawizi ne t'a dɔn min y'i sɔrɔ Mali bɛɛ y'i dɔn Mali bɛɛ y'i lamɛn effectivement bon ne Darawizi yɛrɛ kun t'o kalama parce que pourquoi ni question in diyara n ye chaque fois n bɛ taa fan o fan mɔgɔw b'a fɔ n ye dɔgɔ ye tulu na mun de b'i la a bɛ tan bon au début ne bolo ne kun bɛ tulonkɛ de la parce que ne y'a bɔ muso ko kun tɛ foyi kun tɛ donc moi un jour n bɔra parce que ne fa tɛ Bamakɔ yan nɔ ne fa bɛ Côte d'Ivoire Korogo mara la donc n taara n fa fɛ yen avec les difficultés et tout truc donc o min ye sɔrɔ yen nɔ n bɔra yen de n nana o de exprimer tel que bilakojugu sɔn dɔ b'a la bilakojugu voilà ne ni aw de don jofudenw donc o sɔn ninnu bɛɛ bɔra yen de kalata bamanan ni fɛnw fo faniw k'a dɔn artiste filɛ nin ye fɛn dɔ de bɛ artiste la inspiré a bɛ se ka kɛ dimi ye a bɛ se ka kɛ joie ye bon ne kɔni bɛ se k'a fɔ moi a ka fila bɛɛ la ne bɛ bosser bon i ka nin kuma yɛrɛ fɛnɛ l'autre fois moi je savais pas ko mɔgɔw bɛ ne dɔn ne yɛrɛ bɔra o kalama tout récemment. Tout récemment wa Darawizi e bɛ se ka fɔ ko mɔgɔ t'e dɔn non ko est-ce que e jama ye don min na fɛn in na non genre pourquoi n bɛ k'o fɔ parce que ne bolo o kun ye tulonkɛ de ye o kuma la genre ne kun tɛ a ta k'a kɛ i n'a fɔ ko baara ou fɛn dɔ mais bibi in na avec mon manager avec mon staff Bega Wesh donc an ye fɛn dɔw de sigi en place maintenant n'a fɔ fɔlɔ la an kun bɛ dɔnkili da dɛmɛbagaw kun t'an bolo i b'a faamu an yɛrɛ de kun b'an ka fɛnw bɛɛ kɛ bon k'a daminɛ 2020 kɔnɔ ka na 2021 na Darawizi ne yɛrɛ bɛ se k'a fɔ alhamdulilayi parce que même le 8 mars j'ai lancé un nouveau single clip kura yɛrɛ fɛnɛ de don a bɛ n yɛrɛ ka page officielle sanfɛ Love donc fɔlɔ ko k'a fɔ mɔgɔ ye Darawizi ma tunu mais Darawizi s'est préparé n bɛ ka n préparé donc ni album kura bɛ ka nalen bɛɛ k'i prêt n k'a kɔnɔ lifestyle ça veut dire ma style de vie n yɛrɛ ka vie kɛcogo Chaud kuma ni diyara il y a pas de problème aw yɛrɛ ye kuma ye dɛ Darawizi ko Darawizi ma tunu dɛ Darawizi tun bɛ ka préparer donc aw fɛnɛ k'aw préparer parce que lore bɛ ka na aw love ko in dun mais Darawizi e kun tɛ love ko ninnu kɛ dɛ Darawizi e kun ye an kun bɛ tɔkuya ko de kɛ non effectivement love ko ninnu an kun t'o ko ninnu na mais c'est bien i b'a mixer c'est effectivement et an b'i fo dan tɛ foli na i nana an ka wele jaabi i bisimila Mali kunnafoni
ne TV plateau comme yele nyabala kulengeni yele doron de bien. Non, effectivement, Nigéria est trop. Ça m'a fait plaisir, voilà. D'accord. Omar. Ouais. Qu'est-ce que tu as dit? Bon, il paraît qu'il y a un autre truc en dehors. Bon, elle est près de chez vous. Bah voilà, on a un autre truc en dehors. En fait, non, bon. Elle est tellement maquillée là. Elle est tellement maquillée. C'est vrai, j'avoue, c'est vrai. Tiens-le. C'est vrai, on va faire un climat dans c'est vraiment vrai. En fait, d'accord, tu me dis qu'il est la fière beaucoup. Il sera là. Bon, Dagawizi, ne m'a sera la fière beaucoup. Et Bora et Ghana 2002 avec ma mère. On Bora Ghana à Côte d'Ivoire. Et Côte d'Ivoire qu'elle est Dagawizi. Si je comprends, il sera la Ghana. Voilà, on sera la Ghana. Donc Côte d'Ivoire qu'elle est Dagawizi c'est Bamako. Une fois malien, malien. Ah, ok. Moi mon père ne fait arrêter Bamananga mère. Flagandro. Ati Bamananga mais. Ok, je comprends. Mais c'est quelque chose, mais c'est à fond malien parce que n'y a fait béguin mal là. Ouais. Il m'a fait béguin. Ouais. Ton nom de famille? Et à l'état civil, c'est Moussa Diallo. Moussa Diallo. Donc même Bena la fille beaucoup. Et famille d'Aki Touré. Oui Bena et Mba Faso. Donc nous repsé à fond n'y a génétique béguin. Ok. Dieu merci. Dagawizi, ça veut dire quoi? Dagawizi. C'est bon. Dagawizi nana togom na on me si wonya fodoni. Et donola on me fera donc là car 2013-2012. Et ma donc on koragaro kumbe ala ga hinala. Ang ma fama Moussa Kono. Ma Moussa Kono, c'était un grand frère qui tout le monde mais il était tellement inspiré. Alors que me trouve à Fonema Dagabanade. Voilà, n'y a qui Dagabanade. Donc Dagabanade. Donc un tanti d'offre au Mouila la Dagabanade. Donc Dondola, un sigle me garanadron, Ananadron, I motojo. Away Dagabanade. No go to Dagabanade, we Dagawiziri. Donc no for, was running a fanabega toro ni purga siga domilida. Ima, donc voilà, quel mot for Niae Mokeriro, je me suis moqué, mais Clalaï. Donc mo be femna nyo era di fenefo donc nyemano nya fo mano gerana mo bo e mo shiga na fo ma larson flo asoro mo wa fo ma larson flo asoro mi ballon tan bo me donglila me fera donglila e ma donc Dagawizi na yeni nya fo mano ya au premier début bela lama mo Dagawizi o e ay do re ko no go daga pre do go daga wusu do be ta fo quoi e ma donc o re quoi problème. D'accord. Familial sur le là comme hier il y avait quelle est là émission c'est comme ça comme il y a faut une qui préparer c'est comme ça pour émission B déjà et bien ça en fait mais après comme mon B douma donné il y a à vous de mettre tout là-bas et tout voilà mais ne me fait c'est ça il y a appelé à rappeler l'endorike il y a son document no wakati ndo kera so yun kadi la fia poubé ouais la fia tiens la fia so y bora doro akira succès d'année en fait ne me fait qui kan anga danne no ifo non tiens là proper colo nere ko gigi bende de rabute kuya tente kumabana tika fogu dagabana au vitale dono chembe na ye proper colo nere ko gigi bende rabute nege wai au tente kumabana ita fogu dagabana au vitale aminale dono chembe na ye. Donc il tient il faut bien oublier qu'on a bien aïe au début ani bi fenêtre killing quoi c'est vrai mais c'est à faut bi Dagawizi fallait la donne parce que ni mo chama me barage nta fo e donc li kala e nan no fenna mais ay bolon no musique kala
Emma, un ballon de musique parce que au début, nous avons fait un manager et nous avons fait les 8 soldats, les 10 ans, les tout trucs. Au bébora cercle, en bébora cercle que nous connaissons. Ouais. Bon, donc, il y a fait des 8 gérigas, deux fois fait un bon à Kerata. Mais au Loubé, nous avons la corée. C'est vrai. Non, effectivement. Non, Omar, ouais. Matibou. T'as bombardé. À bombarder. En fait, on va juste lui permettre à donner nous, c'est vrai, comme il est donné déjà. Mais quand donc, quand il est quoi. Ouais, effectivement. Voilà, le but c'est ça. Maintenant, Dakar Wizi. Et tu as déjà eu la chance de collaborer avec l'un de nos grands rappeurs, quoi. Bon, collaboration comme là, même hier soir, qu'on nous fait. Et qu'on nous l'a fait plutôt. Yang pour un soir, on a Guérana. Avec un événement le 25. Et place des cinquantenaires là. Donc, à Tara, un freestyle qui a un fin bading. Alna Kadaouere, avant à pas jouer sans faire. Avant un référent à pas jouer sans faire. Donc, mais c'est fort. Aujourd'hui, nous sommes mais troisième nous donnons collaboration badimba nous ma fitrine chama membolo son chama membolo seulement moi ma mi femme moi vision était que les musiques là akadi doy mali beg odon akadi doy ba mako beg odon akadi doy o ke international tel que donner ne fleni ne bega musique da pour ça akadni c'est comme mali te afrique te akadni ne ga dong la kata mali kuna wolo fambe fait quoi ouais on est on a vision sans mentir quoi d'accord tu comprends maintenant c'est donc Lida Boloma idole Bela donc Lida Boloma ouais effectivement ici au Mali bon pas au Mali mais c'est un africain en tout cas parce qu'il faut ngai dollo mais musique suku be kadne ni genre ne ko nebe bega soname rapperim dono no min doninte mais rapperim kadinere mon idole me fait que mo mi oui Wizkid de sans mentir parce que genre Wizkid Flair c'est un africain nigérien mais nigérien Flair ni obuga fendore ke musique là uri kadne tour obuga nanu wera kilsiri donc nya fa ore to na alna kadawi ni émission bana absega ni re dagawizi officiel nya dondoro be clip wi donc aba jate mine en fane na togo donc en fane la vision mi peut-être absega fam doni effectivement non problème foi ta maintenant malaya rappeur malien jumembe mumbi ci rere bon rappeur malien mineti sans mentir projet bebeneti parce que en la génération fleni ne fendo la ami ñogon forcer ga barake quoi ningo ami ñogon forcer ga barake Mali rappeur je parle pas seulement de la troisième génération ouais il a faut en tout voilà, en général voilà bon koro globalement et korogeo ba kala mo uti sena 2000 dala donc tena on chi mais wa kala mo sena on yo e va u era bo fo ali geraw na u bo kala ma fene bebo kala ma uti seni on donc nebe kuma nebe adresser troisième là parce que on aurait né doy e va fo ma bon on aurait en ere quoi pourquoi ne on troisième mais à ta général parce que ni nana mo to fo alors que bébé ga barake sondo be am mulu me falo et public mulu me mais en rebe que non studio là mulu me et comment la tigete quoi je tiga comment faut pour que tu condamnes le travail des autres non en fait méga fori moi même ne be donc la même trop quoi ya fami ya effectivement ne be ko jam rappeur jama be jamana men quoi et tu vois maintenant en fait m'a be apprécier fene effectivement mais clé ou bien donner ma rêve ou faire bien quoi non il tient voilà c'est de ça que je parle bon est-ce que n'est les gars sont très donnés maintenant entre bon et coffee à part toi même quoi et la musique écoute ça parce que et la musique cadire ça c'est obligatoire pourquoi méga comment n'est les gars parce que ça mentir ne veut pas les gars sont amé al ne a message mixable là ne veut pas télécharger à la même fois et bien même faut pour que ne ta kana avec lui. Moi je suis comme ça quoi na fo orla ngouraje be ali nebega korage monu fie tanto nebuga son na mew
c'est pas que ka baraka sona mako korage bade me ne yɛrɛ ɲɛ b'olu ka travail la mais me ka kuma n'olu fɛnɛ ka générali i bɛ sɔrɔ ala an ka texte ka girin n'u ka texte ye an ka style ka ɲi n'u taw ye donc musique bɛ anw de ka sira kan sisan trop ni ko anw imagine tourage baden bɛ bɛɛ b'a dɔn u bɛ ka baara kɛ i b'a fɔ ma n'a fɔ mɔgɔ 3 yɛrɛ bɛ yen sisan olu dogolen tɛ bɛɛ ɲɛ b'olu la denmisɛnninw de don u bɛ ka baara kɛ Mali kɔnɔ Mali kɔfɛ i b'a fɔ ma donc n tɛna yɛrɛ bila mɔgɔ tɔgɔ fɔ la mais bɛɛ ɲɛ b'u ka exploit la kɔrɔkɛ ninnu bɛ ka ɲɔgɔn gele u bɛ bezi fu la réseau ninnu sanfɛ cɛ u filanw de ye Wizkid ninnu ye u dɔgɔninw yɛrɛ de don olu ye fɛn bɛɛ sɔrɔ dɔnkili la u ka taa dɔnkili da quoi ne bɛ se k'o dɔrɔn de fɔ y a pas de problème d'accord je comprends bien que tu es rappeur quoi voilà quand on est rappeur ça sent même au fait il veut mara buka tout na donc quoi ya famu ya le rap c'est pas il attaque une quoi il faut parfois provoquer d'accord ya famu ya et puis il mo ma domaine il faut leur pousser à travailler de plus c'est ça tu vois voilà c'est ce que mon gars fait en France quoi aucun barrage mais bon on va la mettre en tas d'accord on va la mettre et nous on comprend freestyle quel filisa ça ni on que me daga ga plateau babulu de on y me daga ga plateau babulu donc OK enclaté va ouais on continue donc Darawiz et ikuni dado kitara Côte d'Ivoire ko il y a difficulté d'ouiller et tout effectivement ore il reto comment dire inspito au bonya effectivement voilà ni me fait qui dado lula quoi aux difficultés nous là c'est psychologue de euro ere ikio fosa fo an fargashi chenga parce que ne pour na fait comme na ne psychologue il blalaise voilà ça c'est des choses trop sensibles parce que je sais c'est ordo en fait apunoro il faut que malion il va faire la bête il faut que malion cadon et anana toromna en fait donc kulenge kana kala il faut que ou ka donc ou abora c'est il cher non ça c'est vrai voilà que apunori mais bon problème ta là na soro franchement il t'es pas prêt non je suis pas prêt d'avoir donc problème parce que pourquoi me confier sans mentir tellement ne fait no vécu en fait parfois mais tous no la dron avec il va faut sougo quoi mais black action do chama ou fait no parce que o wakati na ne ko demsen fitini même al sané demsen fitini mais akara ga so na doron parce que ne bora kataka ya so ne be 4e mandi ou 3e mandi ya fama donc il ka ta fin do wi nyala il va garder quoi ali meto a fond ni reterigo mu fin do wi nya parce que il va manger tien et ala ko tien mais africain fa ne psychologue quoi et ma africain psychologue trop. D'accord, pour le temps là, je vais pas insister parce que Bega démon B. Effectivement. Follow démon B. Donc pour un fouille là, on peut passer au cas. Bon ça n'y a de musique là. Il y a gueule à mon soro. Le fait qu'il y a de là. Il y a aux difficultés nous. Ouais. Rappeur. Voilà. Rappeur d'amener Manoko. Voilà. Bon. Sans mentir, elle s'est amenée gueule là. Ningo al sami gelala mali gono gelala te bon ningo al sami gelala parce que genre au début ne be sonda si jo na o te problème depuis au début et Joss Records bébé Joss Records donc il va faire la fia beaucoup Joss kun kelen ne woni ta ko ma protéger en furadama na manager be Omar bi ale absigo seriati gawe en furadama si jo gon ni fen ko quoi si jo pe ou fen an toloke mais genre en rega structure en furadama ina fo mo bana utiliser et no mo bana utiliser malle la san ina fo be jamaïque mais jama fudu ina fo début aller rek me kuma mfo ni daga wakati temana ne kun sega bola fia bubu weche e wa fama karebe karela ne kun sega do ni dona ni domamba ne o be fara boma ne kun tarika shola la fia bubu ga jigiga show bana suate foi tegwa mais fendore do et anga secteur fleni memo ay memo ga donglida al china me sigi
mais mon nous luancer darila ou me luancer la romna gaspiller aussi et bien me fait gaffer adamena la roni na ni quoi et bien c'est un système clashé depuis où adama bi non clashé faut anaga ou ya attaquer mo ko rawi et bien donc oron be quoi. D'accord, il y a pas de souci. Famille le solo là. Maintenant bon ko faut d'amener man c'est vrai. Akunya akapela fitini mkeke. O mane bori quoi. Mais ni ma fa. Ah bon. Ni ma fa. Da do fraka. Umar a fo joli. Amna love freestyle ke. Love clip. Ouais. Ko malien dembe gata télécharger. Ouais. Avec un YouTube sans fait. Ouais. Bebe na bla. Ouais. Aw refene jimera watale. Ouais, nala sona. Ne kode. Mo ye freestyle ni mukere. Mo ne mafari. Imina kite malila bebe mena sarila chiga kobe punela mena sewa bazena ki vivera verasa notre union forela ebe ne fe ne bife foka mike dantola fronti ute ningunela ne bife baby kana uluke Nere koko mi fe Geneva ama di maltana mali kuna foni yeah donc adane il explique les gars mali kuna foni feneta ame est-ce que awo amna Geneva di maltana chana kanga ke ambi dama ibtana donc o doni rappeur dona ne benduma comme ima boko rappeur sera en plateau Umar ne no betanyo ko fe refene se itai donc Umar fanaga Geneva donc mais andre ma fo adam nena Umar donc il me fera ne sane ni Geneva à côté non Aïssa lere afo donc avec le saka et dinema pour que donc ne fane OK nya rappeur mana na lebe doma ha donc bis to bora ya no ta jugara no bet ata jugara bet ha no OK Geneva ne inne repta sa mana ke to OK problème tala wala tendi mo atru nyona ngoy wala al sutra mata tala no chere la voilà Dawiz on continue Dakawiz comme Ibora qui a galé au faux maintenant bon Rapou d'amener ça fait combien d'années Viga Rapou bon ça fait 7 ans aujourd'hui 7 ans maintenant le début et maintenant voilà kodo no gara quoi non ouais avantage ndo non ko chama no gara pourquoi no refait à 2020 ouais quand en 2021 on est repsé alhamdoulillah ouais parce que deme baga mais munu bigo iga gelala iga fembe la quoi bibi na nepse ga alhamdoulillah ouais o teru bene bolo ouais amogo be bolo extérieur là munu me gandeme ouais je me profite ka big up que Ahmed Mariga Moussa Mariga l'international Moussa Mariga ouais o dogoni Ahmed Mariga ouais ma photo c'est un gars avant demain ouais un projet fouetté fako ouais ani maraga bura fane ouais c'est des gens mogoni demain baga soro demain baga cha beto ko tsega fo ouais c'est vrai ya fuma beto ko tsega fo mais quand même ne tsega fo alhamdoulillah parce que ni mo soro en kadi mo munu al ni ngol la la fane ba ta galame un artiste ni kana fo la laude non kana fo voilà donc un peu en fait beau fo dans te fo dumna au lieu de anga Dawiz ke wallahi Dawiz Samalanyo Samalanyo oh merci beaucoup oh Dawiz si ça ne me fait ça et qui dado il y a avantage de là bon c'est ce qu'il vient de dire il y a une avantage maintenant sur le projet voilà mes projets non on y rend rien trop tes projets donc bientôt ouais et le 26 mars inchallah donc Dawiz rega ep kurabe bla mega lifestyle fo ouais lifestyle be bla orela lifestyle là 7 morceaux redo 7 morceaux clip flaba ouais clip follow lancera ogui annoncé donc annoncé kaba annoncé kera le 8 mars ouais
donc sisan an bɛ ka communication promotion ko ninnu de fɛngɛ mais k'a fɔ maliyɛn den bɛɛ lajɛlen le 26 mars inchallah bɛɛ b'o sɔrɔ o kɔfɛ projet baden bɛ yen fitirininw bɛ sira la clip wɛrɛw bɛ yen nɔ collaboration ninnu ni fɛn ninnu événement yɛrɛ fɛnɛ bɛ nalen bientôt i ma il y a pas de problème. D'accord. Kana agana nyine mali kunnafoni yɛrɛ fɛnɛ kɔ. Non, an tɛ ɲinɛ mali kunnafoni ma inchallah. Ko mali kunnafoni fɛnɛ kana ɲinɛ an ma. Non problème foyi t'a la. Ni bɔra yan yɛrɛ fɔlɔ. Mɔgɔw minnu kun ɲinɛn'i kɔ dɔɔni. I yɛrɛ a fɔ cogo min na fɔlɔ la hali i kun tɛ se ka don carré dɔw kɔnɔ. Ça va être la même chose. Ni bɔra yan ni émission in bila la. Ko a bɛ ko tɔw level tɔw bɛ yɛlɛ de. Inchallah ala y'o kɛ. Inchallah. Ne ko sisan prochaine dans les jours à venir parce que i ka ne bɛ fɛ san comment dirais-je i bɛ fɛ i ni mɔgɔ min ka featuring kɛ bon e bɛ fɛ i ni jɔn ka featuring kɛ teliya la quoi teliya la yɛrɛ i n'a fɔ mali kɔnɔ yan ou bien jumɛn mali kɔnɔ yan ouais bon au niveau là c'est ne kɔni tiɲɛna Sidiki Jabate ka di ne ye trop je l'apprécie bon et Mariam Ba aussi je l'aime très bien parce que baro ne filɛ musique ka di ne ye n tɔrɔ mina fɛ cogo min na mɔgɔ minnu b'a da Mariam Ba Sidiki Jabate i b'a faamu olu kɔni fila j'aimerais bien n'a sɔrɔ a bɛ se ka kɛ ça me fera plaisir problème foyi t'a la walima e tigɛlen don mali kunnafoni non inchallah ni nin bilala sisan nɔ kɛ sinon non Mariam Ba ka di n ye trop je l'apprécie voilà. D'accord, problème t'a la. Tu l'apprécies musicalement ou bien musicalement parce que a ye sɔnkura fila min fɔ non a ye sɔnkura fila min ye sababu ɲinina de iya non Umar y'a ka dura bila Umar y'a ka dura bila a filɛ kan d'a ma sisan na i bɛna tila ka mun apprécier ko wɛrɛ fɔ tuguni non bana ay non Umar i b'a dɔn Mariam Ba nana fɛn dɔ de kɛ genre sisan min ka ko diya ne ye pour que an ko Mariam Ba u bɛ an ka beatmakers de fɛ yen u n'an bɛɛ bɛ ka seli kelen de kɛ sisan an bɛ ka musique urbaine de kɛ musique urbaine ye jumɛn ye i n'a fɔ musique minnu don n'a porokotora diɲɛ bɛɛ bɛ se k'a lamɛn ou Afrique bɛɛ bɛ se k'a lamɛn i n'a fɔ a ka son kura in a ka kalan ani ala Mamu yɛrɛ fɛnɛ Mamu diyara ne ye sa dogo wele Mamu non Umaru Mamu diyara n ye trop wallahi don o don n bɛ Mamu son lamɛn non a diyara n ye trop wallahi e bɛ ka fɔ cogo min na tantôt ayi nin fɔ cogo nin man di i bɛ se k'a fɔ ni mɔgɔ ka di i ye i bɛ se k'a fɔ mais nin fɔ cogo ninnu fɛnɛ man ɲi sa non i b'a dɔn genre ni e y'o fɔ ne ɲɛna ko musique de ka d'an ye Mariam a ka musique de ka d'an ye a b'a fɔ ko u bɛ ɲɔgɔn ko u bɛ fɛn kelen kɛ Zoli kana dimi sa Zoli kana dimi i b'o dɔnkili kelen d'an na ne y'o question posé a b'o dɔnkili kelen d'an na non b'o da i la ne ko an bɛ nin bɛɛ la dɛ est-ce que Dagawizi furulen don non Dagawizi ma furu Jɛnɛba Dagawizi ye denmisɛnnin fitinin bon m'a fɔ ko furuko nin tɛ n kunna a bɛ n kunna mais ni Ala nana n'a ka na ye inchallah a bɛ kɛ den tɛ daga bolo Umar bɛ ka dura bila Umar Dagawizi ye denmisɛnnin fitinin de fɔlɔ Dagawizi ma tila projet la fɔlɔ an bɛ yɔrɔ min na bi na denw de bɛ ka den sɔrɔ koyi ouais mais i b'a dɔn Dagawizi bɛ studio la trop studio fo n'a kɛra n ye kɔnɔ da an ka studio la parce que don o don kɔni bɛ taa yen nɔ ayiwa bon ni yɛrɛ sera ka kɔnɔ da o la ka den sɔrɔ o fana ka di ayiwa il y a pas de problème Ala k'o kɛ an yɛrɛ bɛ dugawu la o la mɔgɔ tɛ kɛrɛfɛ i bɛna durubolo don tarankili kɔnɔ dɛ bon e kɔni b'a dɔn Jɛnɛba an tila tɛ ban wa an tila tɛ ban an kana mɔgɔ ko ninnu an ka tɛmɛ wa an k'o to yen cɛ ka kuma i bɛna a lajama wa Zoli ka di ne ye e bɛ se ka mɔgɔ fɔ ne cogo di e yɛrɛ bɛ yan i y'a fɔ dɛ ok i y'a fɔ ayiwa minnu bɛ kɛrɛfɛ a y'a mɛn dɛ a ye kuma mɛn ne kɔni ma nin question posé o ne kɔni ma nin kelen posé dɛ i da bɔ a ni ɲɔgɔn cɛ wa a préparé-len don an ka fitini kɛ dɔrɔn ka kɛlɛ an tɛna kɛlɛ yan non an tɛ kɛlɛ yan donc Dagawizi an kun y'a mun fɔ k'i ka mun da Mali kunnafoni na an b'i lamɛn Mali kunnafoni
Ouais, inspire-toi. Aussi, vous voulez bon, malheureusement, c'est ça le problème, malheureusement. Mais bon, on est en train de mettre... Voilà, on est en train de... Il veut faire des baguidons, il veut na à un niveau là, Mali kuna fonina, fait un bel B, il veut diviser, ouais, bel billet, Facebook, YouTube, bel bichois, Mali kuna fon, Mali kuna fon, Daga Wizi era na joie lembe, Genebani Umar Sigi lembe, ame plateau, anege ama aunye, Mali kuna fonina, Mali kuna fonina, donc à fond à fan be Malien de bela jeli. On met Mali kuna fonika TV donc aller de bega duguchi Bézibe Adam mais ils sont mais depuis Omar to fora so ina doro ni fena depuis Omar to do na so ina doro Omar to fa avec son kelegere avec son kelegere il to na fa anga Mali kuna fon sona Omar flena nyeta na rini no chena aptoka bagi maturu Omar ni ko ngile ni fora wala ni ko fe ni adi mo wala ame kelere Ibu aja. Iya aja, Umar. Ah, itu kan di mo Umar. Il est là bas. On me remercier quoi. Parce que bon, depuis qu'on avait commencé l'émission, nous on a parlé façade mais bon, n'était un projet quoi. Ouais. Et à femme ya, allez bien projet quoi sur à façade à façade. Bon du coup donc il avait net quoi là quoi. Merci beaucoup on est ensemble. Non, on est ensemble. Alors quand toujours rien. Ça tous franchement. Voilà. On avait politique de qui c'est ça. Ni taille ni Adam ne tola. Avec deux heures faut ça. Il est négatif parti les bétails. Non problème là. Voilà d'accord. Bon émission sera là. Maintenant le dernier mot que tu as pour tes fans, pour les Maliens. Donc le dernier mot pour tes fans, pour les Maliens, pour Wizkid aussi ton idole. Bon quand il fait un featuring avec Mariam Ba. Et bien mon carrière quoi avec Sidiki Diabaté aussi donc et bien c'est qui a dernier mot lancé et puis on clôture l'émission avec ta belle voix. Ok au début mettez les faux follow mettez les faux Mali kuna foni donc quand on remercier avant l'émission yana ma bay trop et artiste chama men no alu donu no mago benna ambe mago benna ima agoni émission ala ka kenyata amen ima donc nebe malien dembe fo bi Daga Wizi de kuma Mali kuna funna donc je pense que il sera ka chama fo ay chama famia ima donc quand il y a ka team fo le team bega weche for life donc ka fofone malien we rendez-vous le 26 donc si tu te téléchargement be et réseau baisse en fait où il y a 7 morceaux où il y a ta wala mais n'avait tout là sonam inchallah ok ne pere 1 million 1 million ah 1 million du mai ouais qu'il est 1 million du mai 1 million de vues en France c'est pas ou ben tu parles de l'argent de vues de vues voilà mais ouais ça c'est vrai non oui tiens 1 million de vues on croit 1 million francs peu importe émission clôture en tête kara fokula kalata bamba fokulu bamba flow ben kuna bejigi wawa na manyogo na maunte nyogo famu munu yenkanu ne ulutanu munu mega kuma o manyogo famu o manyogo famu o vire enemy mega kumangi ko vire igana anga vivre shui na metaka muko eko brisle ninga manu mega na ya papiche floto anga ta floto le 28 Daga Wizi avec Beka Wesh. Merci pour ton idée. Voilà. Donc oui, merci beaucoup. Amba fanflet ke boy. Ko nous ne kuyuga émission mandi no ye séquence rappé comme oui era yetumna Mali kuna foni Point TV plateau kan plein ani yele ani nyana je drone bien. Voilà, on peut continuer à abonner quand j'aime pas des banquets, quand commentaire ou que quand like forum. Voilà. Donc amba foko au bye bye ani